ka ko banaliser togo sugu dɔ la quoi i m'a faamu donc o b'a yira k'a fɔ ko premièrement ani peuple bɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant n bɛna don manifestation kɔnɔ mɔgɔ kan ka fɛn dɔ faamu n y'a f'i ye n ko depuis 2018 o de la n ko n bɛna sujet fila in don ɲɔgɔn na depuis 2018 n'i ma fili manifestation kun interdilen don Niger depuis Mamadou Yusufu bɛ yen fo ka na Bazoum la ka Mamadou Yusufu to yen manifestation min interdit i b'a dɔn ni autorisation min di a bɛ bɔ yɔrɔ caman na comment dire la police de b'a sécuriser ministre de l'intérieur jɔyɔrɔ ka bon manifestation ko la kosɛbɛ même n'a sɔrɔ ni gouverneur ni maire b'a mais ministre de l'intérieur jɔyɔrɔ ka bon parce que olu de b'a sécuriser i m'a faamu Bazoum de tun ye ministre de l'intérieur i m'a faamu a bɛ interdiction min daminɛ waati min na maintenant sisan Faransi taara a gɛnna ka bɔ Mali la Faransi taara Niger Faransi tagatɔ la Niger y'a fɔ k'u ti Faransi fɛ et Bazoum yɛrɛ nana ni Faransi k'a sɔrɔ a min sara Niger na et kɔsɛ na n'i ye Faransi officiel ka kuma jateminɛ ko ils ont été naïfs u ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ Mali ka situation na ko ye jumɛn ko olu ma kegunya quoi k'u ye nalomaya kɛ parce que ko in bɛ daminɛ waati min na k'olu y'a négliger ko ni olu kun kɔnna a ma ko peut-être ko a bɛ yɔrɔ min na a kun tɛ se u tun bɛ se ka solution sɔrɔ a la donc Bazoum donna o logique kɔnɔ avec Macron o logique ye jumɛn an ka kɔn manifestation ninnu ma parce que a bɛ fɔ ko a vouloir éteindre ou bien empêcher une manifestation pacifique on finit par comment dirais la provoquer une manifestation violente c'est-à-dire ni mɔgɔw ko k'u bɛ bɔ k'u hakililata yira nɔgɔya kɔnɔna la n'i ko k'i b'o bali u bɛna bɔ k'a yira fanga kɔnɔna la i bɛn'o da de ye donc Bazoum y'a ye k'a fɔ a tɛna se ka manifestation na ale tɛna se k'a jɔ mɔgɔ ti Faransi fɛ ale tɛna se k'o jɔ qu'est-ce que Bazoum ni Faransi farala ɲɔgɔn kan c'est là où n'i b'a ye ni mɔgɔ min nana chuter signe bɛɛ bɛ na kelen k'a yira a tigi la k'a bɛna chuter n'a bɛna bin signe bɛɛ bɛ na tamasere bɛɛ bɛ na k'a yira ko i bɛna bin n'i ye hakilima ye i bɛ segin kɔ n'i ye kodɔnna i bɛ segin kɔ mais n'a sɔrɔ ni hakɛ ka bon i kɔ ou bien n'i ka kodɔn ma bon kosɛbɛ i b'a ye i bɛ bin Bazoum ye manifestation in autorisé à la dernière minute i m'a faamu alors que manifestation in a kun bɛ deli k'a bɛɛ interdit contre la France mais surtout sisan Faransi yɛrɛ selen a fɛ yen Bazoum ye manifestation in autorisé maintenant manifestation autorisé len o de la n ko n b'a ni sujet filanan fara ɲɔgɔn kan o kun bɛ fɛ ka mun kɛ ka manifestation saboter i m'a faamu ka manifestation ko tiɲɛ manifestation wɛrɛ kana kɛ Niger tuguni o de la au même moment mɔgɔw bɛna bɔ ka manifester waati min na Bazoum avec Macron u ye Niger ni Barkhane fara ɲɔgɔn kan ka taga opération militaire labɛn o waati kelen na i m'a faamu pour que parce que i b'a dɔn manifestation filɛ nin ye ko diɲɛ communication bɛɛ ye waati saba ye avant pendant après yala a ka kɛ a kuma min bɛ fɔ n'a kɛra a kuma min bɛ fɔ ani n'a banna a kuma min bɛ fɔ maintenant sisan komi yani a ka kɛ Bazoum sera k'o bali parce que interdiction kun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc manifestation kumaba ma se ka kɛ parce que a kun mɔgɔ kɔnɔ k'a tɛna kɛ maintenant a bɛna kɛ waati min na a ye dayɛlɛ manifestation bɛna kɛ waati min na ani a kɔ a bɛ fɛ k'o communication maîtriser maintenant qu'est-ce qu'il fait avec Faransi militaire u taara opération dɔ programmer terroriste ka position dɔ contrôle la sisan u yɛrɛ jateminɛ kɛ terroriste ka position min bɛ yen nɔ n'u bolo k'a ma girin kosɛbɛ u taara opération dɔ labɛn o kama donc comme ça sisan u bɛna manifestants k'u ridiculiser u bɛ ridiculiser cogo di aw bɔra ko Faransi de ye terroriste ye aw bɔra ko Faransi tɛ se terroriste la aw bɔra ko Faransi ka taa ka bɔ yen k'a tɛ Faransi fɛ ko tant que Faransi bɛ yan nɔ ko terrorisme tɛ ban wa aw bɔra ko ka Russie wele ko ka taga terroriste kɛlɛ olu bɛ ridiculiser cogo di au même moment u ye opération min labɛn o opération kɛnɛ kan aw bɛ ka nin bɛɛ fɔ waati min na Faransi sɔrɔdasiw ni Niger sɔrɔdasiw filɛ nin o waati kelen na ka taga terroriste ka daga ci k'u gɛn fo u victoire lama sigilen filɛ nin kan non sinon Drissa kunu ni ye an kamana gan waati min na manifestation ko kuma bɛ ka fɔ waati kelen fana la an bɛ ka mɛn k'a fɔ ko awa ko affrontement ba bɛ Niger c'est-à-dire a armée ani awa terroriste voilà parce que vous savez que peuple filɛ nin victoire ka di peuple ye n'a fɔra k'a ka armée sebaga sɔrɔ o ka d'a ye o effort kɔnɔna na a ti o ni foyi sanga i m'a faamu parce que anw bolo sisan Mali armée Niger armée o bɛɛ ka victoire y'anw ka victoire i m'a faamu n'a fɔra dɔrɔn ko Niger armée ye terroriste 200 faga ou bien o terroriste 100 faga ou bien o terroriste 40 neutraliser manifestation do i b'a ye ko surtout ni Faransi sɔrɔdasiw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ bɛna mun fɔ et pourtant Barkhane tun bɛ Mali la yan nɔ 100 ans sɔrɔdasi 49 mais tile kelen u ni Niger sɔrɔdasiw filɛ nin ye ka terroriste 100 faga directement manifestation wala Niger b'a fɔ cɛ
dɔ bɛ se k'a fɔ cɛ yɛrɛ taara manifester kun fɛ de o e taara ko mɔgɔ minnu ka taa ɲɛ t'u ka baara ɲuman na donc a bɛ manifestation a b'o tunu complètement a b'o communication tunu et puis a bɛ hali minnu bɔra ka manifester a b'o ridiculiser quoi c'est comme si n'u bɛ ka u b'a fila ta dɔrɔn Faransi tun bɛna fila de ta ka da ɲɔgɔn kɔrɔ quoi u b'a médiaw la u b'a fila ta ka da ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn k'a fɔ ko les gens ont manifesté ici contre la France et puis au même moment hein l'armée française en opération contre les terroristes. Donc, on veut qu'à on est terroristes, mais on est terroristes avec l'armée nigérienne. Avec l'armée nigérienne. Donc, ça veut dire, premièrement, on veut qu'à on est terroristes, on est terroristes. Deuxièmement, on veut qu'à on est Russie de Cana, on caille qu'à te à Russie. Il m'a fait moi, on est nous freinés qu'à terrain quand on a victoire. Donc, maintenant, pour que la manifestation soit sabotée, il y a une opération là avec Bella Jelen de donc, manifestation qui est réussie. Moro Bora, surtout, Nigeria Mbora fait un obéno qui est très important. Ka bok ou ka soutien exprimé ka nyeshi Mali autorité. Ah, ne Mali drapeau Niger Mbolo kuno na wongo tiere la ngo ala demande. Katla ka demandé tugunu ko Mali est demandé minge conseil de sécurité la ko ba demandé appui puis ils exigent que au fanaka ke. Ah, tu le ka don français kan force re. Ma fama. Oui. Non, ça dire Chokoroba do de la ka fa Sidibé ko. Oui. Nini mɔgɔ kɛlɛ la ou bien nini mɔgɔ nana kɛlɛ ou bien ni bɛ fɛ ka mɔgɔ kɛlɛ ko fɛn fila bɛ yen nɔ k'i ko o sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ko dɔn n'i y'o dɔn n'i b'a kɛlɛ ou bien n'i t'a kɛlɛ i kan k'o dɔn ko a fɔlɔ ye jumɛn i ni mɔgɔ bɛna kɛlɛ ko min na k'i k'a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ yalima a tigi jo don wa a jo tɛ kelen filanan ye jumɛn i ni mɔgɔ min bɛna kɛlɛ i k'a ɲini k'a dɔn c'est à dire barika b'a la ou bien barika t'a la ko ni ni mɔgɔ kɛlɛ la a jo kan k'a bɛ se ka mɛn kɛlɛ la dɛ mais a bɛ sebaaya sɔrɔ siga t'a la parce que e m'o ɲɛɲini awɔ parce que a jo de b'a la o ala b'i jo tigi de fɛ ala b'i tiɲɛ tigi fɛ se kɛra e togo o togo tiɲɛ tigi ka tiɲɛ bɛ segin a ma don dɔ la donc ko o tigi to i kana kɛlɛ ko filanan ye jumɛn ko ni barika bɛ a tigi la a kana sɔn ka barika tigi kɔni ɲɛ n ka cɛ ni ye barika tigi kɛlɛ non seulement a bɛ se sɔrɔ i kan et puis i bɛ malo tuguni quoi ala bɛ tila k'i ta tiɲɛ k'i halaki donc anw bɛ kɛlɛ min na c'est à dire tiɲɛ kɛlɛ de don Niger bɛ kɛlɛ min na ni kɛlɛ tiɲɛ sira de don quoi donc diyagoya de don mɔgɔw bɛ na a sira in kan mɔgɔw b'a sira in ta donc Faransi bɛ échouer diyagoya don mɔgɔ b'a fɔ k'i bɛ Faransi dɛmɛ na i bɛ échouer diyagoya don donc manifestation premièrement u ye motion kɛ Mali ye ka Mali soutenir an ka plainte la conseil de sécurité la ka tila ka Mali ka voix k'o soutenir ka tila ka yira ko manifestation yɛrɛ kun ye ko Faransi ka taa ka bɔ u ka jamana kan ensuite ka Mali dɛmɛ ani gɛlɛya min bɛ u fɛ ni gouvernement tɛ ka se k'a jɔyɔrɔ k'a la ko k'o kɛ et de l'autre côté o waati kelen na opération tun bɛ sen opération militaire Faransi ni Barkhane ani Niger sɔrɔsiw o yɔrɔ de la moi c'est à dire Niger sɔrɔsiw tellement que u ka di n ye et puis tellement que ɲɛ b'a la u bɛ ka utiliser à des fins politiques. O yɛrɛ t'a dɔn quoi o t'a dɔn min bɛ yen. Non a bɛ se ka kɛ o b'a dɔn parce que sɔrɔsi ka formation kɛcogo la lui il obéit aux ordres politiques i m'a faamu ni président ko sɔrɔsi ka taga nin kɛ a tɛ kuma ni ministre ko sɔrɔsi ka taga nin kɛ a tɛ kuma olu taara kɛlɛ de kama n'u bila la ka taga kɛlɛ o discipline bɛ sɔrɔsiw la sinon n b'a dɔn hali armée yɛrɛ kɔnɔna la u yɛrɛ b'a dɔn u bɛ ka taga min na u bɛ k'an bila ka taga boucherie la parce que a kɛlɛ ma dabɔ ka Niger libérer a kɛlɛ ma dabɔ ka victoire kɛ terroristes contre la mais a kɛlɛ kun ye pour que ka Faransi de maja manifestation contre la a banna kɛlɛ kun tun bɛ o de kɛlɛ kun tun bɛ o de la a ma labɛn a ma labɛn donc u taara ka taga mɔgɔ ninnu ka position ye i b'a ye i ye yɔrɔ dɔ fɔ a la k'a fɔ ko kunu ko a kuma cayara polémique cayara kosɛbɛ a fɔra ko Faransi sɔrɔsiw ni Niger sɔrɔsiw pénétrer la Mali territoire kan mais fo dɔw fana fɔ k'a bɛ yɔrɔ mɔgɔ caman ne wele ko wa k'a fɔra ko wa ko Faransi sɔrɔsiw jiginna Mali territoire kan c'est à dire ne kamana gara kosɛbɛ quoi ne ko non bon ne t'o information kalama o bɛ se ka kɛ cogo di quoi mɔgɔw m'a faamu kosɛbɛ quoi c'est à dire il faut que ka se ka yɔrɔ min walawala il faut que Mali territoire bi oui il faut qu'an k'a dɔn k'a fɔ ko depuis 2012 rébellion nalen ni terroristes sen don a la ni kɔrɔnfɛla ninnu binna rebelles bolo ensuite ni terroristes nana minɛ o la depuis o waati région dɔw bɛ yen nɔ olu t'an ka bolo kan région kun ye jumɛn Menaka fanfɛla Kidal fanfɛla Tombouctou Gao ensuite kɔsa fɛ reconquête kɛlen Gao Tombouctou olu nana an ka bolo kan mais Kidal yan fan olu ma n'an ka bolo kan ani Menaka yan fan olu ma n'an ka bolo kan ensuite kɛlɛ min kɛra 2014 ni mara tagali min kɛra Kidal o kɛlɛ in senfɛ an ka mɔgɔw ye position caman perdu o position perdu ni mɔgɔ hakili b'a la Mauritanie président de nana ka na négociation kɛ ani mɔgɔ ninnu ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min kun kɛra o waati o ye ko bɛɛ ka to i ka position na an tɛ
taga ɲɛfɛ olu fana tɛ na yan fɛ donc bɛɛ tora i ka position na et o sen fɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ bɔra Mali ka mara kɔnɔna la donc Mali sɔrɔdasiw tɛ yen Mali ka contrôle tɛ a kan i m'a faamu donc ni Mali sɔrɔdasi tɛ yen Mali sɔrɔdasi t'a kan jɔn de ka contrôle tun b'a kan zone min an filɛ ne ka zone min fɔ a zone min EIGS de ka influence kɔnɔna na n'o ye terroriste ye a bɛ terroriste de bolo olu de bɛ taa ni ka segin la a yɔrɔ la Mali armée tɛ a mɛnna hali groupe armé yɛrɛ tɛ a mɛnna i m'a faamu donc n'i y'o faamu o la i bɛna faamu k'a fɔ ko bɛɛ bɛ se ka don ka bɔ kɛ a yɔrɔ la bɛɛ bɛɛ bɛ se ka don ka bɔ kɛ a yɔrɔ la i m'a faamu k'a sɔrɔ parce que Mali tɛ a yɔrɔ la o de la Mali armée ni mɔgɔ min bɛ ka jateminɛ kɛ tile filɛ na su tele la i b'a mɛn ko mɔgɔw b'a dama dɔ ka formation dafara u bɔra hali sɔgɔmada na n'i ma fɔ n y'a mɛn ko mɔgɔw ba caman bɔra sisan voilà donc fɛn dɔ de bɛ ka labɛn kɛlɛ de bɛ ka labɛn an ye yɔrɔ perdre an bɛ ka taga bɛɛ minɛ o kɛlɛ de bɛ ka labɛn o minɛn de bɛ ka san o formation de bɛ sen na donc i bɛ k'i labɛn ka taga yɔrɔ min minɛ o kɔrɔ jumɛn k'o yɔrɔ tɛ e ka mara la o yɔrɔ tɛ e ka sebagaya kɔnɔna la maintenant yɔrɔ min tɛ e ka sebagaya kɔnɔna la karisa donna ye karisa bɔra ye i b'a dɔn i ka contrôle t'o kan non e ka foyi t'o kan e ka foyi t'o kan et puis a dɔw la hali ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ o la kosɛbɛ mais n'a fɔra jamanakɔnɔdenw ye n'i ma jamanakɔnɔdenw na faamuya a la ko Faransi ka armée donna Mali territoire kan a tɛ faamu dɔɔni quoi voilà parce que opération de sen fɛ an ye kuma mɛn cogo min na parce que ko in kun bɛ ka kɛ yɔrɔ min na ani i b'a dɔn Niger ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ frontière bɛ a mɛnna ka zone na frontière bɛ donc kɛlɛ min bɛ ka kɛ yɔrɔ min na ko Miɲanmu ou bien Miɲani de a yɔrɔ ni André Bukar ni ma fili kilo 20 ɲɔgɔn i m'a faamu donc u y'u gɛn ka na dugumana de fɛ i m'a faamu donc k'u gɛn dugumana fɛ donc u kɛlen ka Niger côté la u kɛlen ka taga position sɔrɔ ka position attaquer mɔgɔ ninnu replier u tugura u kɔ mais j'ai l'impression que mɔgɔ ninnu ka repli kun n'a fɔ stratégie kun don terroriste ka repli kun n'a fɔ stratégie don quoi parce que u y'u poursuit ka na u bɛnna ni terroriste ka renfort yɛlɛtɔla ye et là Sidibé net moi je vais jamais ka terroriste ka baara commenter quoi donc o de kama n bɛ dan nin yɔrɔ la quoi i m'a faamu mais a kɛra fiasco ye i m'a faamu fiasco kɔrɔ jumɛn i ye ko dɔ dabɔ k'i bɛna taga ɲɛni ka n'a ye quoi c'est à dire a kɛra i bolo fɛn sugu dɔ a tiɲɛna i bolo c'est à dire kɛlɛ tiɲɛna ye nɔ quoi donc kɛlɛ tiɲɛna ye Niger armée ni France armée bolo et là-bas olu fana obligera tuguni ka repli kɛ ka yɔrɔ bila i m'a faamu donc imagine o de y'a to depuis kunu fo bi manifestation kuma bɛ ka fɔ France télé ni radio la mais attaque o tɛ ka fara kan parce que France fara Niger armée kan mɛ o bɛ ka parce que a kun dabakun de ka manifestation fɔ ka opération in fana fɔ ka fara c'est à dire o tun bɛ Niger population o tun b'u ka c'est à dire o tun bɛ manifestation lagosi a bɛ manifestation lagosi a bɛ manifestation ridiculiser a b'a yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ nin manifestation ninnu ɲɛma leader minnu b'aw ɲɛma u tɛ kodɔn quoi mais mɔgɔ minnu bɛ se ka nin bɛɛ kɛ mɔgɔw tagalen filɛ nin kɛ aw ka jamana aw bɛ ka tila ka bɔ k'olu ka taga aw dun ko k'u tɛ ka fɛn de kɛ i m'a faamu donc o ridiculiser min kun ɲininen don a kɛra a yɛlɛmana ka kɛ fiasco ye et an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi a kuma tɛ ka fɔ tuguni kɛlɛ in kuma tɛ ka fɔ tuguni offensive in tɛ ka fɔ contre offensive in tɛ ka fɔ mais des deux côtés il y a eu des pertes tiɲɛni caman kɛra côté fila bɛɛ lajɛlen fɛ parce que n'i y'a ye Faransi sɔrɔdasiw bi repli ta yɔrɔ yɔrɔ o de la ne bi armée fo tuguni i b'a dɔn an tɔgɔ tiɲɛna yan dɛ kosɛbɛ wallahi an ka armée tɔgɔ tiɲɛ min sɔrɔ waati la ko kanw bɛ ci ko ka taa ni minɛnw ye k'u bɛ boli kanw bɛ ci Mali yɛrɛ tɛ ka se k'a ka territoire minɛ mototigiw de kɛlen don k'an ka territoire yɔrɔ dɔ minɛ na mais Faransi faralen filɛ ninnu kan ka na u nɔfɛ ka tila ka dɛsɛ o la fo ka boli ka segin donc ça veut dire quoi Faransi yɛrɛ Barkhane yɛrɛ Allahu akbar o la n ko ne tɛ fɛ ka je veux pas ka terroriste ka fɛn ka commenter quoi ka essayer k'a fɔ ko n bɛ fɛn fɔ ka da ja terroriste la quoi n tɛ n'o kɛ quoi i m'a faamu mais Faransi faralen ninnu kan Faransi dɛsɛra kunun terroriste contrôle la i m'a faamu alors o Faransi min bɛ fɛ ka taga ka image feere Niger ko in kun dabɔra image feere de kama quoi i m'a faamu ka taga opération spectaculaire kɛ ka sɔrɔ ka taga o kuma kɛ ka Burkina ko fɔ n'a ye ka Niger ko fɔ n'a ye ka Côte d'Ivoire ko fɔ n'a ye hali Nations Unies na ka taa ko fɔ anw filɛ nin Sahel la an bɛ kɛlɛ la parce que i ɲɛ t'a la fɛn daminɛna bi Nations Unies Assemblée générale daminɛna bi donc o yɛrɛ tun bɛɛ tribunaux y'o bolo pour que ka taga kunu opération ka taga a vanter quoi parce que opération ye armée nigérienne ka opération tɔ Faransi de ka opération don quoi parce que u tɛ se ka wuli ka taga kɛ f'u ka armée nigérienne fara kan u k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko olu de bɛ ka armée nigérienne dɛmɛ quoi sinon Faransi de ka opération kun don et puis n'a kun ɲɛna Faransi bolo kunu sɔn b'a sɔrɔ a banna sɔn b'a sɔrɔ an ma lafiya an tɔɔrɔlen don fan bɛɛ fɛ siga t'a la sango b'a sɔrɔ u bɛ k'a fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais malheureusement a kɛra fiasco ye Faransi bolo Faransi tɛ ka
a France tɛ ka a kuma fɔ tuguni quoi et puis o de la n k'i ma n ko sanu a bɛ nana an ka armée fo tɔgɔ cɛ min dar'u k'a cɛn bɛ ka segin ka na kɛnɛ kan i m'a faamu France bɛ k'a yira u tun bɛ janfa min kɔnɔ quoi France armée yɛrɛ dɛsɛlen filɛ nin ye terroriste la France y'a yira de k'a fɔ ko Mali depuis olu taara ko situation bɛ ka pourri ka taga fɛ alors que depuis Mali armée taara terroriste ma se ka yɔrɔ si minɛ an na fɔlɔ kɛlɛ bɛ se ka gɛlɛya mais an ka mɔgɔw b'a yɔrɔ minɛ o la i m'a faamu France filɛ nin k'i tan u la ka dɛsɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko et puis u kun bɛ k'a dogo fana k'a kɛ n'a fɔ comme si ni problème bɛɛ tun ye Mali dɔrɔn de ye fana nin senfɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko ja terroriste ka EGS ka base caman bɛ Niger u bɛ ka massacre kɛ Mali la cogo min na u bɛ k'a kɛ Niger mais yen ta kuma tɛ ka fɔ parce que ni yen ta kuma fɔra Barkhane bɛ yen u bɛ Barkhane tɔgɔ tiɲɛ donc u bɛ population bila ni population massacre la kojugu tɛ pourvu que Barkhane tɔgɔ jugu kana fɔ dɔrɔn quoi donc Mali ta u b'u ta ka yaala n'o ye pour que k'a yɛrɛ k'a fɔ depuis France ye Mali bila ça ne va pas et malheureusement ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ tɛrɛ d'accord tiɲɛ yɛrɛ la Dirisa détail u sara kosɛbɛ an ye faamuyaliba sɔrɔ a la sinon mɔgɔw tun jatigɛra kosɛbɛ sani émission yɛrɛ tun ka daminɛ maa caman tun ye wele k'a fɔ ɲɛna k'olu y'a mɛn k'a fɔ ko Faransi ka armée n'o ye Barkhane ye k'a u donna Mali kɔnɔ k'u ye opération kɛ nin de tun ye ko in tiɲɛ non mɔgɔw kan ka fɛn dɔ fana faamu quoi c'est-à-dire au-delà de tout ça c'est-à-dire an k'a dɔn bibi na quoi Faransi bi opération dɔ la o ye opération jumɛn o ye opération de provocation quoi dalaɲinini quoi i m'a faamu wa i n'a fɔ u ye min kɛ Babo la